TV jabarani filɛbaw aw ni su an bɛna kibaruya minnu walawala aw ye bi olu la kumabaw la ministri miso min ɲɛsini an ka jamana cikɛ ko ma ani dugukoloko ni soko ministri so olu ka jɛnganya kɔnɔna la min ye cikɛ ko ministri so ale ye moto 180 ta ka di instadi maaw ma u ka baara bɛna nɔgɔya ni minnu ye kosɛbɛ an bɛna ale walawala aw ye bi don kibaruba kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana musomaninw cɔala don min ɲɛnamaya diɲɛ bunakun kan san o san octobre kalo tile 11 baɲumankɛtɔ ONG taɲɛ n'a dɛmɛma jɛkulu UNICEF olu ye baaraba dɔw sigi sen kan n'o ye karavani ye ka maaw kunnafoni Kolokani mara kɔnɔ an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaruba kɔnɔna la ka fara ninnu kan an bɛ misɛman dɔw bila ninnu cɛma bi ka aw ladɔnniya i n'a fɔ laada la anw ka jabaraniso sanfɛ. aw minnu bɛ yen ko aw bɛ kan an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan togoda fara duguba kɔnɔna kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn n'aw ye anw suganti aw ma fili aw tɛ jalaki aw bɛ fo sabula aw ye sugantili ɲuman kɛ a y'aw danse Nefu TV jabarani kibaruya nin y'a dɛbɛba fɛnsɛnni aw bɛɛ lajɛlen ye ka aw wele aw k'aw sigi a masakɛ golo kan ni ka aw ɲɛmada kibaruyaw ma an t'a ko bila dagirinda la n y'a jira aw la sisan k'a fɔ an ka jamana minisiriso min ɲɛsinen don jamana yɛrɛ koɲɛ dalabɛnni ni sigidaladenw ka kisa cogoyaw ma olu ni minisiriso min ɲɛsini cikɛ ko ma u ye bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye k'a dɔn k'a fɔ awa moto 100 ani moto 80 sɛnɛ minisiriso y'o ta k'o di k'a dɔn jate jɛkulu cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye INSTAT ye Institut National de la Statistique baara ninnu sigira sen kan bi juma yɛrɛ an ka yɛrɛsoba min bɛ jamana faaba kɔnɔ ni o ye CICB ye jatew y'a jira k'a fɔ nin moto minnu talen filɛ k'a di nin cakɛda maa ninnu ma ko a bɛna kɛ sababu ye k'u ka baaraw nɔgɔya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana baara minnu bɛ tali kɛ u bɛ wununu salo minnu kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka sigidaladenw yɛrɛ hakɛw fara ɲɔgɔn kan ka o jate dɔn kosɛbɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a ko ma kɛ an ka kibaruya dilaw kɔ sabula olu bɛ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan bi an bɛna taa daɲɔ ka fara an ka kibaruya jatala Bakari Kone Jarakɛ kan olu tun bɛ min bɔra la an ka jɛ k'a lajɛ. Santa o santa an ka jamana kɔnɔna na jate baaraba dɔ bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ waasa ka jamanaden hakɛ dɔn ani k'a dɔn sɛnɛkɛfɛn hakɛ mun bɛ jamana kɔnɔna na o baaraba fila hokumu na waasa ka kɛ baaraba kelen ye minisiriso mun bɛ yen n'ale ɲɛsilen don sɛnɛ kisaw ma ale ye moto 180 di ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛna baara in kɛ. An ka jamana kɔnɔ san 10 o san 10 an bɛ jate baaraba dɔ kɛ n'o ye ka jamanadenw jate dɔn ka dɔn. San 10 o san 10 an bɛ jate baara dɔ fana kɛ n'o ye ka an ka sɛnɛkɛfɛnw ka bɛɛ jate dɔn. Donc o ye baaraba de ye fila ye mun ni a musaka ka bon kojugu. A musaka ka bon bolifɛn ko ta fanfɛla fɛ mobili moto a musaka ka bon adamadenw yɛrɛ kan ka baara kɛ o fana fanfɛla fɛ. Donc n'o o baara belebeleba fila bɛ kɛ a ka kan an k'a lajɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na pour que musaka bɛ se ka nɔgɔya. Donc olu kan ka mun kɛ ministère de l'agriculture kan ka mun kɛ ni o se bɛ anw ye déjà a man kan tɛ baara fila ka kɛ o ye moyen b'u bolo n'o ye moto 180 ye y'o di anw ma k'a fɔ olu ka baara dɔ y'o kalifa an na. Bolimafɛn in dira maa minnu ma u y'u ka nisɔndiya yira ka tila tuguni ka welewelema kɛ ka ɲɛsin u tɔɲɔgɔnw ma u ka bolimafɛn ninnu minɛ ka ɲɛ k'a ladon k'a kɛ i b'a f'u yɛrɛ ta waasa maa minnu bɛna fɔ u kɔ don n'a nataw la u ka ɲuman sɔrɔ u ɲɛ. Moto in dira kun mun kama o kun yɛrɛ nafa kama ala la nin ma an dɛmɛ an ka baara la parce que comme a dogolen tɛ mɔgɔ si la san 10 o san 10 recensement général de la population n'o ye ka jamanaden da dɔn o bɛ kɛ Mali la donc c'est na ministère de l'agriculture ale ni ministère de l'aménagement du territoire olu ka bolodi ɲɔgɔn ma cadre kɔnɔna na u y'a kanu ka moto in d'a ma a ka se k'an dɛmɛ baara la terrain kan tiɲɛ la ni mobili don mobili bɛ sira ka taa yɔrɔ dɔ la mais moto bɛ taa yɔrɔ caman na o bɛ degun caman bɔ baara la moto in kɔni a dili diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ an kɔni an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo ka minisiriw fo u ka nin bɛn na parce que n'i yɛrɛ bɛ bɛn de ko fɔ an ka jamana kɔnɔ ministère fila k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin ko suguya kɛ franchement a kan ka fo. Tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyalen don kojugu sabula moto ninnu filɛ u bɛna an ka baara nɔgɔya an ma parce que an bɛna taa terrain de kan donc an bɛna taa baara kɛ tɔgɔma ma nɔgɔn mais ni moto ninnu dili an ma sisan a bɛna kɛ sababu ye walasa an ka baara bɛ nɔgɔya cogo min na an bɛ se ka tila joona wa an bɛ teliya kosɛbɛ. Bɛɛ k'i jija bolifɛn min dilen filɛ an ma nin
an ka dɔn ka fɔ baarakɛla de don kulonkɛlan tɛ an b'an yɛrɛ halalataw minɛ cogoya min na an k'a minɛ ten tɔ walasa anw kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ na olu ka se ka baara kɛ moto ninnu na. kumakuncɛ la gouvernement ka kan ka fɛɛrɛ kɛ ka maaw la faamuya sami recensement in cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodalama minnu ka baara ɲɛsilen don sɛnɛ ma sabula maa caman de bɛ yen mun m'a faamuya walasa minnu bɛna taa jate in kɛ u bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya ani nɔgɔya kɔnɔna na cogoya min na fo sɛnɛkɛlaw fana k'a faamuya k'a fɔ jate in bɛ kɛ sababu ye k'u ka degun dɔn ani ka se ka dɛmɛ lase dɔw fana ma. tabarikala ni o tɛmɛna ka bɔ yen bakurubaw la fana n y'a fɔ aw ye k'a fɔ san o san octobre kalo tile 11 diɲɛ tɔma kɛlen don ka o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin musomanninw kɔ a kɔrɔ don ni koɲɛw ma o de kama a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ laadala baɲumankɛtɔ ONG Taaɲɛ ni ale bɛ wuli ka jɔ ba la bi musow den tanganin olu ka hakɛw bɛ se ka kɔ a kɔrɔ don cogoya min na olu n'u dɛmɛbaa jɛkulu UNICEF u ye a don kofɔta in la ɲɛnamaya kolokanikaw fɛ yen min bɛ tali kɛ ka dɔ araba ni alamisa la baaraw b'olu la kosɛbɛ ka caravane belebeleba sigi ni o ye gindanba ye gindan min bɛna kɛ sababu ye ka lafaamuyaliw ani kibaruya jɔnjɔn di sigidaladenw ma npogotigininw ɲangata wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin ma ani damatɛmɛ ni ka dɔ farinya wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin musomanninw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kibaruyaw dira u kɔnɔ min bɛ tali kɛ baara ninnu n'o ye caravane ale kun don ni laɲɛnamaya la kolokanikaw fɛ yen arabado k'a dɔ n'o ye ɲɛbila baara ye ka ɲɛsin caravane ko tɔtaw ma 9 TV bɔra Bamako ka taa Kolokani a kɛnɛ kan na Christina Batu Dara n'a ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan na u ye min sɔrɔ Kolokani Bɛlɛdugu faaba la a ko kan ONG Taaɲɛ tɔgɔ la ani an ka jabaraniso o filɛ nin ye. San o san octobre kalo tile 11 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ bunakun kan min ɲɛsinen don musomanninw kɔkɔrɔ donni ma kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ san o san a bɛ ɲɛnamaya i n'a fɔ san dɔw la baɲumankɛtɔ ONG Taaɲɛ ale n'a dɛmɛbaa jɛkulu ma to kɔ ɲinanta la u ka ɲinanta ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na u y'u sonni sigi caravane belebeleba kan ni k'o ɲɛnamaya Kolokani ale cercle commune caman kɔnɔ. Bamananw b'a fɔ ko foro daminɛ ye wa bɔ ye caravane kofɔta in ɲɛnamali hukumu kɔnɔ u y'a kanu k'a baaraw kun don fɔlɔ Kolokani dugu kɔnɔ min ɲɛmaya tun bɛ Kolokani préfet ka dagan fɔlɔ bolo n'o ye Saka Sulemani Sanɔgɔ ye yanni ale ka baaraw dayɛlɛ baɲumankɛ ONG Taaɲɛ to a la Paul ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An hakilila kun ye ka fɛn fɛn laɲini baara in kɔnɔna la an y'o sɔrɔ o ye mun ni mun ye baara in kun talen don ka ɲɛsin denmisɛnninw ma n'u b'a fɔ ma tubabukan na les adolescents de 14 à 19 ans. Donc, an olu de tun bɛ kan ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kunnafoni d'u ma à travers la journée internationale de la fille o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sugantilen don ka bɛn musomanninw ka journée ma. Donc, an kun ka laɲini ye k'olu camanba de sɔrɔ. Donc, an y'olu sɔrɔ ka kunnafoni d'u ma furu joona kan nɛgɛkɔrɔsigi kan ani ɲangata wale min bɛ boli ka da musow kan donc an sera k'o kunnafoni di donc o kunnafoni ditɔ ani jeunesse ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko jeunesse i bɛ olu de kofɔ ani ekɔlidenw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko adolescents u bɛ sɔrɔ ekɔliso de la an n'olu ye baara kɛ enseignants olu bɔra les autorités locales les élus communaux vraiment an nimisi wasa sɔrɔ a la kosɛbɛ. Kolokani yɛrɛ mara kafo mɛrɛw b'a la ka an ɲɛsin n'a jɛw kɔkɔrɔ don kosɛbɛ nin hakilina na o de la mɛri y'a wakulu don a ka danga filanan na n'o ye Fuseni Bacili ye ale fana bɛ ɲɛfɔli k'an ye koɲɛ ninnu kan. ONG Taaɲɛ vraiment a nana ouverture dɔ di an ka mɔgɔw ma an bɛ yɔrɔ min kalan ma sabati kosɛbɛ mɔgɔw ma kalan kosɛbɛ donc faamuya ka dɔgɔ ONG Taaɲɛ u nali a y'a to an ka mɔgɔw bɔra dibi la et puis surtout la jeunesse a ye baara di denmisɛnninw ma. Baara jumɛn la sensibilisation parce que cɛtiri bɔ équipe fila formera bi Kolokani u bɛ se ka mɔgɔw sensibiliser fan bɛɛ bi u ka récépissé b'u bolo ONG Taaɲɛ nalen a sababu y'a to u ye baara sɔrɔ moto denmisɛnnin dama min ye moto san u talen kɔfɛ a bɛ mɔgɔ 50 bɔ donc vraiment hali ONG talen u continuera ka baara in kɛ ONG wɛrɛw bɛ na u mago bɛ jɔ o la u bɛ baara in kɛ donc vraiment Taaɲɛ nalen dibidibi m'an fɛ yan an ye bamananw ye yan ye bamanan yɔrɔ de
parce que n'était bamanan mais sigira bamanan fi abina fo nye bamanan parce que mbangena ka lamoya et famiyali ma ke kosobe ka si yoro doma mi ne gorosi ani demisenu ka furu jona ani les violences dans les couples akuma famu mais tanye nale o ya to muso yu ka hage don demisenu ka hage dona aya to ka don parents ka nga wajibi demisenu bila ka ta école la vraiment kera koye komi an wasa kosobe nunu bɛɛ lajɛrɛlen kɔfɛ préfet y'a wakulu don a ka danga min na ni o ye Saka Sulemani Sanɔgɔ ye ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye ni ka sɔrɔ ka caravane ni baara nunu bɛɛ lajɛrɛlen kun don. Ne kɔni sewalen don ka ni jama nin ye u mobiliselen don musomanni kungo la donc o sababu bɔra jɔn na o bɔra ONG Taɲɛ na donc ne bɛ ONG Taɲɛ fo. An n'u jɛra ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ musomanninw ka hakɛ musow ka hakɛ ka an dɛmɛ k'olu sabati n'o bɔra yen u ka partenaire ye UNICEF ye an ka foli fana bɛ UNICEF ye a fɔra ko ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin musomannin ma n'i y'a ta o segina de donc Taɲɛ mɔgɔw y'a bila cadre dɔ kɔnɔ pour la caravane de Sisenka. Donc caravane ni kono ni folu beke. Wala fon febe tangari musomani na. O na ni folu ke pour que anga se folu kele o bo anga barola. On le va yini ala fe ani ni bara ndam ne kera la so mina. Ala ka to anga kunte kera la. An bɛ aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kunjɛ la k'a fɔ nin caravane kofɔta in baara kundoni kɛra fɛn sabatilenba ye min ye baɲumankɛ tɔn a jɛrɛ jɛkulu maaw ka taa se maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu hamina ye ka dɛmɛ don waasa u ka haminaw ka mafa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan don fɔlɔ in baaraw sinsinna kundoni na nin cogoya in na Kolokani dugu kɔnɔna la yanni caravane yɛrɛ cɛ o min tun bolodalen don a dugujɛ alamisa. Tabarikala ONG Taɲɛ ka caravane baaraw kundonna nin cogoya in na wa min ye araba o kundonnen kɔfɛ caravane yɛrɛ cokora alamisa i k'a dɔn i n'a fɔ a tun fɔra cogoya min na caravane in kɔni taara kunnafoni dini lafaamuyali la k'a daminɛ Kolokani ka na Cɔribugu Wɔlɔdo fo ka na kuncɛ Ɲɔsɔnbugu ninnu bɛɛ lajɛlen ye Kolokani ale cercle kɔnɔna ye u sera nin dugu fɛn o fɛn na u ye lafaamuyaliw di ka kibaruya jɔnjɔnw di u ni denmisɛnninw ni dugudenw yɛrɛ ka masala kosɛbɛ baabu caman kan min ye Christine Abatu Dara min bɔra caravane na Kolokani Ɲɔsɔnbugu ale b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. ONG Taɲɛ maaw ka nin caravane daminɛna kabini Kolokani. U sera dugu fɔlɔ min na o ye Cɔribugu ye. Yen bisimilali kɛra yen ɲɛmaaw fɛ. Bisimilali kɔ ɲɛfɔli kɛra caravane yɛrɛ kun kan. Anw de bɛ aw fo. Anw de bɛ aw fo. I ma mɛn i ɲɔgɔn kuma fɔla tɛ. Mɔgɔ de b'i lamɛn. Anw nana kana kunnafoni di aw ma a ya an lamɛn. A lamɛnni ma bɔ de aw tilara k'a waleya. O foli belebeleba de bɛ. Denmisɛnninw papier min filɛ aw bolo. Aw sera ka don école la mais dɔw bɛ olu ma don école la a masaw fana ma don école la a ye papier in kala a ka kɔnɔna ko don a ka lase olu ma olu fana ka waleya an ka foli bɛ aw ye denmisɛnninw club d'enfant halisa a y'aw cɛsiri aw de ye sini maakɔrɔw ye nin ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ye musomanninw ka kɛnɛya ani u ka hakɛ sabatili n'o ye nin kalo tile 11 a tɛmɛna nka an nana ka na ɲɛnɛmaya Kolokani mara la. Cɔribugu dugu la u y'u ka nisɔndiya yira ka foli di ONG Taɲɛ maaw ma. O kɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Cɔribugu dugu tɛmɛnen kɔ dugu filanan min sugantira ONG Taɲɛ maaw fɛ o ye Wolodo ye. Wolodo de sugantira yaasa ka Taɲɛ ka lafaamuyali kɛ musow ka furu joona kɔlɔlɔ kan ani bingaliwale min bɛ ta ka ɲɛsin musow ma. U selen Wolodo, Wolodo maabaw fana ye bisimilali kɛ
maire kalanso ɲɛma dugutigiw fo ka taa se kamelekuntigiw ma ani maa caman u fana ye u ka nisɔndiya yira ka foli di ONG taaɲɛ maaw ma an ɲuman bɔra aw ka so cogo min na ka se anw ma yan an bi ala deli ala k'aw ɲuman bɔ yan ka baara in tɔ kɛ ka taa se fo so o hɛrɛ kelen fana na monsieur le maire tɔgɔ la ko n ka na aw bisimila ne tɔgɔ ye Lamini Tarawele ne ye maire ka premier adjoint ye Wolodo yan Tarawele o la sa monsieur le maire ko k'a fɔ aw ɲɛna k'a k'aw bisimila n'a ɲuman min b'aw bolo ko k'o fɔ anw ye k'a k'a fɔ anw b'an kuloma jɔ a fɛ ka tila k'a waleya aw kɔ yan ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko ONG taaɲɛ maaw ka nin karavani n'a dayɛlɛli kɛra arabadon octobre kalo tile 30 kolokani a kun cɛra nɔnsɔnbugu la n'o ye u ka dugu sabanan sugantilen ye alamisadon octobre kalo tile 31 ka fara o kan bisimilali kɔ baara bɛɛ kun cɛra nɔnsɔnbugu bi musomanninw olu de ye sini musobaw ye an minnu ye denmasaw ye an de b'an jija ONG taaɲɛ nana ka na Mali gouvernement de dɛmɛ parce que n'i y'a ye ONG taaɲɛ bɛ nin na a bɛ ka Mali gouvernement de dɛmɛ Mali gouvernement kɛn bɛ ka sariya ta bi musomanninw kama ani musow yɛrɛ kama fɔlɔ an yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ taa assembléw la an bɛ taa mairies la an bɛ taa sous préfecture la an tɛ muso kelen ye donc député bulon na o kɛn bɛ ka loi dɔ voter n'an b'a f'a ma la loi numéro 052 instituant des mesures pour promouvoir l'accès du genre aux fonctions nominatives et électives donc k'a fɔ jɔyɔrɔ mana kɛ 100 yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛlatigɛ la soit jɔyɔrɔ 30 bɛ di musow ma soit jɔyɔrɔ 70 o bɛ di musow ma an yɛrɛ y'a ye sisan an ka député bulon na musow ka ca mun na parce que députéw ka liste yɛrɛ tɛ se ka passer fiyewu ni muso t'a la soit muso 2 cɛ 1 soit cɛ 1 muso 2 donc ni ONG taaɲɛ nana ka na Mali gouvernement dɛmɛ ka bɔ an ka communes bɛɛ lajɛlen na kelen kelen an bɛ foli de k'u ye filɛ nin ye min na ala k'a kɛ taaɲɛ ye ONG taaɲɛ maaw ka ni tile fila lafaamuyali musow ka furu joona kan ani bingali wale min bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ye nimisi wasa sɔrɔ ni karavani ko la min daminɛna kolokani arabadon octobre kalo tile 30 k'a kun cɛ nɔnsɔnbugu la alamisadon octobre kalo tile 31 san 2019 tabarikala o kɔfɛ an bɛ bɔ Bɛlɛdugu an bɛna jamana faaba kɔnɔ ni o ye Bamakɔ ye bi sɔgɔmada in na an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ yɛrɛmara kafo ba la ni o ye Merdi district ye muso bɛ yen ni o ye cakɛla ye nɔ ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye mairie maaw ye olu farala ɲɔgɔn kan bi sɔgɔmada in na ka kɛnɛba sigi kɛnɛ min dara ka kɛ kɛnɛ ye ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ka maireba Hadama Sangare ma ale min bɛ Magwana nin waati na sabula fangatigilamaw ye wele bila ma kiiribon na min kɛra sababu ye k'a datugu i k'a dɔn karatu wale dɔw kun ka kɔrɔfɔ la min ye ni muso jɛkulu ye u kɔni ka dɛmɛ hukumu kɔnɔ u ye nin kɛnɛ in sigi laɲini ye fɛn min ye o ye i k'a dɔn ko k'a ɲini jamana faamaw fɛ u ka maire Adama Sangare ko ka jɔnjugu tigɛ ka bɔ a kan na k'a bila pepewu u ye dantigɛ dɔw kɛ a ko kɔnɔna la minnu kɔni mita ninnu taasira ninnu de fɛ Christine Abadura n'a ka jatala tɛmɛ kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ a kan Bamako kafoba la o filɛ nin ye ni ɲɛnajɛba min labɛnna mairiba musow fɛ an y'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ bɛ fini finma la wa ko sɛbɛn dɔ bɛ u bolo sɛbɛn in kɔnɔna na a sɛbɛnnen bɛɛ k'u ka maire ka se ka labila joona o la ko nin kɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛnlen don k'u ka dɛmɛ lase Bamako maire ma n'o ye Adama Sangare ye n'ale minɛnen don a bɛ tile caman bɔ k'aw ladɔnniya ko mairiba musow ye laɲini gafe kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na u y'u ka laɲini gafe di district maire dagan fɔlɔ ma n'ale ye Ali Manga Keita ye yaasa a ka se k'a lase ɲɛmaw ma mairiba musow ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye k'u ka maire Adama Sangare ko ka se k'a labila joona Bamako kafoba musow ka jɛkulu ka wulikajɔ tɛmɛ nin ye limana o kibaruyaw bɛ taa ni an ye jamana kɔkanna na an ka wulikajɔ ni cɛsiri y'a to an ye kibaruyaba minnu salo diɲɛ yɛrɛ fan wɛrɛw fɛ o bi kibaruyaw bɛ taa ni an ye i k'a dɔn Congo démocratique Cameroun fo ka taa se France ni Mali cɛ kibaruya dɔw ma o kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn fɛ ka Umaru Traoré fɛ an ka jɛ ka ɲɛmada Traoré kɛ ka bamanankan fɛ République démocratique de Congo kaw fɛ dugudenw dimi bɛ u ka polisiw kɔrɔ ka sabu kɛ polisiw yɛrɛ kɛwale ye u ka maa fa an'u ka maa tɔɔrɔ sababu fɛ a jirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na polisiw ye maa 3 faga Kinshasa dugu kɔnɔna na
dugudenw kɔni dusukun tɔɔrɔlen bɛ kosɛbɛ nin ko in na. Ayiwa u y'u ka dusumakasa yira ni ka taa polisilakaw fɛ yen u bɛ don mobili min kɔnɔ n'u ka t'u ka baara kɛ ni ka tasuma bila mobili ninnu caman na. Ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ayiwa k'u ka wuli ni ka ba don nin ko in na kosɛbɛ sabula nin ye ko ye komi n'a cɛman ye dugu kɔnɔna na. Kamerunkaw fɛ yen tɛrɛn kasaraba min kɛra tɛnɛn tɛmɛnen ni maa caman ni tora a la. U kun ye a baara ni ka a sunsoro. Sabula ɲinini kunfɔlɔw y'a yira k'a fɔ maa 43 o de nin tora a la, maa 11 o banana kosɛbɛ a ko la. A yɔrɔ dugulamaw y'a yira k'a fɔ ko a ko tɛ se ka bila ten ko ka ɲininiw la kurakuraya ko sabula ka d'a kan yɔrɔ in bɛ cogo min na k'a bɛ komi maa caman bɛ yen hali bi. U ye a baaraw daminɛ ko kura ye tuguni. Fɛn min ye finitigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sapeur-pompier maaw u ye baaraw daminɛ. Maa ŋaniya ɲumantigi dɔw faral'u kan ayiwa ni k'u dɛmɛ a baara kɔnɔna na ni ka na n'u bololaminɛw ye n'o ye peliw fo ka taa se pikiw ma ni k'u dɛmɛ kosɛbɛ ka yɔrɔ in ka yuguba yaasa maaw bɛ se ka ye cogo min na. U y'a yira k'a fɔ fɛn min ye k'olu kɔni na yɔrɔ in sen fo ka taa se mɛtiri 100 bɔɲɔgɔnko la k'a ye ni maa tɛna ye a kɔnɔna la tuguni. An bɛ dugawu kɛ Ala ma hinɛ na taabaw la ka nɔgɔya kɛ banabaatɔw ye. Sibiri Novembre kalo tile 2nan o bɛna kɛ a san 6nan ye RFI ka kunnafoni ɲinina Ghislaine Dupont ani Claude Verlon olu minɛna ni k'u fa Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔrɔyan fan fɛ. O kɔnɔna la Faransi wasadenw ayiwa u ye wele bila u ka jamana ɲɛmaaw ma ni k'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka bila ten. Ayiwa ko ka ɲɛɲini kɛ fɛn min ye Ghislaine Dupont ani Claude Verlon u ka saya cogoya ko ka ɲɛɲini kɛ a la ka ko lajɛ diɲɛma jɔlen na. Hakililajiginna san 2013 fo kana bila sisan na ninnu kɔni maa 2 u kɔni minɛna Kidali la ni k'u fa. Maa 2 minnu kun bɛ ni siga kɛn bɛ olu la k'olu nɔ bɛ se ka kɛ nin ko in na hali bi olu bɛ boli sen fɛ cogoya ma sɔrɔ o ko fana na. Bamananw ni kuma donsow b'a fɔ ko n'i ye dunan te maraba natɔ i b'a tɔ maraba taatɔ ye. Aw minnu y'an filɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 cɔyi ka bɛn ni nin waati ye k'aw ɲɛma jɔ ko ɲuman an ka bi don kibaru fɛ aw garisɛgɛ kɛra min ye bi o ye nin ye don bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ kan don kuma an tɛ se ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ aw minnu m'an filɛ sanga n'a ka waati k'aw ka nisɔndiyaw jira an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka se aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka jafara ɲɔgɔn kan na foli b'olu ye fana o fana bɛ cɛsiri la olu de sababu la aw b'an ka kumakan ni ja ɲuman sɔrɔ ni Ala ni kira sɔnna ma sini 9 télévision Jabarani cakɛla bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen fasali jamajɛkulu la an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kibaruya kura dɔw tɛntɛn ni ka o bɛrɛbɛn ka di aw ma Ala ka sutura d'an ma.